Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, an ka foli bɛ an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen. Bi an bɛ tɛnɛndon juin kalo tile 27. Bi an bɛna kibaruya min na s'aw ma, o de ye Mali finitigiw, olu ye dankarikɛ jatigɛwale taba ma 60 ɲɔgɔnna la. Kibaruya min sera ma, olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ dɔgɔkun tɛmɛlen, Mali finitigiw olu ka wulikajɔ dɔw kɔni kɛra ni o sababuya la jatigɛwale taba ma 50 olu bɔnɛla u ni na, wa maa 8 yɛrɛ kɔni fɛnɛ b'a la, olu kɔni ɲɛnama minɛ la, sabula siga kelen don olu la k'a fɔ ko olu fɛnɛ ye jatigɛwale taba dɔw ye. Wa o yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ, jatigɛwale tabaw olu kɔni ka ɲɛmaaba 2 bɛ yen nɔ ko tɛgɛ dara olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan. K'aw ladɔnniya k'a fɔ nin wulikajɔ ninnu kɔni bolodala binkannikɛwale dɔ talen ka ɲɛsin Mali cɛmancɛ bolo mɔgɔw dɔw ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jalasagukaw, ni a yɛrɛla k'a fɔ ko ni binkannikɛwale ninnu senfɛ duguden 132 olu bɔnɛla u ni na. K'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali finitigiw olu kɔni ye dɔ fara u ka cɛsiri waleyaw kan walasa cogoya min na u bɛ se ka dugudenw ka olu n'u bolofɛnw ka olu bɛɛ lajɛlen lakanda. Ni binkannikɛwale minnu kɔni talen filɛ nin ye ka Mali cɛmancɛ bolo dugudenw sɛgɛrɛ, jamana ɲɛmɔgɔw olu kɔni tun ye a yɛrɛ k'a fɔ ko ni binkannikɛwale taba ninnu kɔni ko Amadu Kufa ale kɔni ka kɛlɛkɛcɛw don. Nka tagalen ɲɛfɛ, Amadu Kufa ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔra ka yɛrɛ k'a fɔ ko ni binkannikɛwale in kɔni tɛ ale ka mɔgɔw kɔni nɔ ye. O hukumu kɔnɔna la, Mali finitigiw olu kɔni ka wulikajɔw bɛ senna hali bi walasa cogoya min na u bɛ se ka jatigɛwale tabaw ka olu tɔw bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ. An balimaw, ni kibaruya ni tun b'an bolo ka da aw tulo kan, aw ni ce aw ka tulomajɔ la, aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.